Neterino ani nyangma somogo kuri bashite ala kana bashifu ke neterino akara famaire neterino akara kleflaniere abonné crow au bienvenue abonné korolem au niti avala vila neterino akara kleflaniere donc neterino mu ya photo na mu forma croina mina kuma bamananga na mina revue ke bamananga na parce que ni sondage dobla a sondage mo pena akan ko ka revue ke bamananga na mo berema akere mais mo mu sera ka voter au lieu de choisir mais au final ni era na mairie mo me fait anga série no ka do yorore mo woro ka se ku la jefene donc bon moi c'est vrai que avait do déranger ka kuma français la mali seruka bon comme on y a que follow la tourna nkele na revue d'amener mais avec mes vocales ni era ku nyeda teye mo 600 comme ni expérience doni fitini do soro parce que chama ba de kana na la sonama donc comme ni expérience fitini soro bon mo pour que begani sonja parce que de fait ka tonu no fene fin quoi de fait mo ka anga siru do dugurela ani yororela donc quand mon ba ani nyogoche mo be se ka kam famnya ne re bi kam famnya ka fara bamananga na o français donc ne ko ngo mba ke français la ka klaka ke bamananga na ko mba ke folo la tourna donc j'espère que o jena na ne re ko mbulu au moins be content la be na content la mu be fe ka français la mais o be français la mais mu me fe ka bamananga na mais o be bamananga na mais o ta bane kele kon to la re kele kon to la ne terenu donc bibaro be mon héritage pour épisode 29 parce qu'en famara donc amina be la jedon parce qu'à bête c'est qu'à commenter donc maintenant côté intéressant mais c'est qu'à commenter amino nous commenter pour épisode 29 là à parler de l'épisode 29 est-ce que aouye Malik ka comportement ayi ne boulot Malik de ngana na no ni nyogoche Malik de ni be jubajue jaga bintu be tourner là question posée là moribokna jaga avec ko nyanyini la muna donc ale ni Malik be nyogondo donc bintu Malik ye nyogondo dad me fe dere kon aklina la ye nyogondo tourna bintu Amadou Tale kalana koga bintu ye Malik wele ka foka ko madu donc peut-être Malik ko bintu ma kabna fo Amadou ye ma fin fo Amadou ye ou be et puis à ma fin fois Amadou à tarafu bintu ko Amadou te fait ka de reconnu donc on retourna peut-être bintu aller là parce que bintu ressentiment mais bintu là Amadou ka côté là quoi donc ne bolo ni ko ne do parce que a te fait parce que a fo mori ko il fa ko mo ne bi fa ni ngani ki fa ko te fait ki don al ki depuis yani ga wolo quoi il fa ko te fait ki don donc au courant oui donc si ça le fait que Bouba ni moribo do na ngona donc aye mo do fo Bouba peut-être bois taro répéter moriboye ka fo ka fa ko te fait ka donc quoi donc je pense que moribo ka rager pour que ka sera yeta renta moribo ka rager bo yorod la parce que a bolo a fa ko te aller faire donc comme ba reste signa kan ka foy tugum na quoi donc mais Malik ne rakon bolo Malik de ben be chamantala Malik de ben be chamantala mais est-ce que maintenant a muso ani a Bouba est-ce que vous venez ko kalama ou a ko juba juere parce que ne bolo moribo Amadou koni ne bolo a te foy de kalama dengoina a te foy de kalama donc be akliba la kabe ko do kalama or ka ti foy kalama mais no bore tima ne terino tima monegara il divorce donc à la maman c'est vrai bien vrai que en temps ko yeta moba anta don ambe temps muna ni kalo de do ni san de do ni mois de do anto shido mais ne rakon bolo parce que ni aida ni timaka vita kala je ne bolo aida borasu ni akalo de madoni donc ne bolo timani tijoka divorce kalo de madoni do mais ani ibe Soumaïla fait ne rakon bolo ou jodoni ni ko ina de parce que nyama jode kayin ko bela mais est-ce que comme Tidjo il est en train de essayer là aller ka essayer ka parce que mariage la taramu ke kan o yere te ko ta mais amna sego o yoronika revue là et mani ada olu dun ta kara famay de
depuis depuis fin de mariage depuis tima divorce do ma arrêté yela nyala blé ako kɛra bara ye ako kɛra wara ye mais awa ta in kɔni mɔgɔ bɛ mun fɔ awa ta in na mɔgɔ bɛ mun fɔ awa ta in na awa ta in kɛra bara ye ne tɛ ninnu awa ta in kɛra bara ye mɔgɔ bɛ se ka i yɛrɛ b'a dɔn k'i den a dusu kasilen don parce que a muso taara donc e bɛ mun na ka muso wɛrɛ sɔri parce que n bɛna fɔ cogo di ka jagoya muso wɛrɛ furu la jago sa ok muso taara ala ma mais divorce ma don mɔgɔ si ma Aïda ma divorce don chaque fana ma divorce don donc e bɛ fɛ ka muso wɛrɛ d'a ma mun ne kelen na kɛ ne yɛrɛ kɔni bolo Amadou il faut que Amadou k'i jɔ place dɔ la pour que k'aw calmer quoi parce que a fɛnnen don trop elle exagère a bɛ fɛnw exagérer yɛrɛ de quoi a bɛ fɛnw exagérer hali dɔɔni tɛ donc mais là Aïda ale fana ta ye i ye soteli kɛ donc maintenant clé joli ou bien kalo joli i b'i babara hali bi ko divorce mun divorce ko kɛra ayi an k'o dabila an k'o dabila ne yɛrɛ kɔni je pense an ka mɔgɔ ninnu soteli ka d'u ye dɛ parce que Aïda y'a ka soteli kɛ donc sisan Rokia de b'a ka soteli la Rokia k'a ka minɛnw cɛ ka tɛmɛ ka taa n'a sen fila ye a yɛrɛ ma ala Kuyate je pense que Kuyate a b'a ka Kuyateya la togo a ma deli ka ɲɔgɔn kuma mɛn dɛ muso b'a ka bagaji ta ka tɛmɛ ka taa n'a sen fila ye o ka tila ka na deli la olu ka tila ka jeli bila ka na o deli kelen na ko n'a banna donc fɛn ko Karim ko k'a ye divorce don a bɛ kɛ cogo di sisan a bɛ kɛ cogo di sisan non il y a tellement en fait il y a tellement an tɛ revue daminɛ yan an ka daminɛ an ka taa fɛ an ka taa fɛ. mais Amadou ni kɔni tɛ histoire ye sa o ma chaque match bɛ fɛ yan document mɛ ma di ma i k'a kalan. Ye mun bɛ mana k'a ye. Donc tu pensais pouvoir te débarrasser de moi aussi facilement? Débarrasser wa. Ne terenu Malik ka projet final ye mun de ne dabara bana ne ko mɔgɔ bɛ se ka nin k'i kɔrɔkɛ la cogo di kuma fɔ yɔrɔ tɛ yɔrɔ min ye kuma fɔ don tɛ yɔrɔ min ye kuma fɔ kuma tɛ yɔrɔ min ye j'espère que foyi de tɛna Amadou sɔrɔ nin na j'espère k'a ye crise nin kɛ parce que nin t'a crise fɔlɔ ye donc j'espère vraiment ko foyi de tɛna Amadou sɔrɔ nin na parce que an besoin bɛ explication yɛrɛ la parce que ni ko Amadou sɔrɔ nin na ni cɛman in dɛ sisan kɔni tɛ dɛ est-ce que an bɛ kuma Moribo ta in na ko DG kura ni ye kuma cogo ye e tɛ mɔgɔw bonya entreprise kɔnɔ ko subalterne ne yɛrɛ kɔni dabara banna i na don fɔlɔ yɛrɛ i bɛ mɔgɔw traité tan ne tɛ e ta in tɔ dɔn n t'a dɔn nin ko in bɛna kɛ cogo min na mais lundi don an na bɔ ko dɔw kalama. N ka muso kɔrɔ e ma fili dɛ. Comment t'expliquer? Yoro men da ne men tigila ye n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye n ɲɛ de ye denni chèque tɛgɛ kɔnɔ wa tɛ i n'a fɔ a tun bɛ ka banni ne tile kelen yɛrɛ de ma nin miiri chèque jogo la ti ma. Allah, je suis vraiment désolée ma chérie. Mais il y a un peu de ça. Je vais demander le divorce tout simplement. A ko bɛɛ ka dabila an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ ni chèque kariyalen ka nin kɛ c'est k'ale jɛra ne kɔ de. Ne turunu ne yɛrɛ perdilen don Aïda ni chèque ka ko la dɛ. Parce que Aïda kun ye mɔgɔ min ye série daminɛ la ani Aïda sisanama u ti kelen ye dɛ. An b'a dɔn douleur b'a kan denko in na mais a fɔra ko solution dɔɔni b'a la donc sisan i ni cɛ jara e ni cɛ jara donc sisan i taara minɛ situation dɔ la or que a situation yɛrɛ a ka laɲini tɛ donc a bɛ k'a fɔ deni ye kuma min na ko deni ka taa a ka laɲini tɛ i kɔni b'i ka mɔgɔ dɔn i cɛ de don i ni mɔgɔ min ye kanu kɛ san joli yan'aw ka furu donc i kɔni b'a dɔn dɔɔni et puis i b'i buramuso fana dɔn i buramuso ye mɔgɔ min ye parce que e yɛrɛ de bɛ k'i yɛrɛ di aw ma ka tila ka chèque di Umu ma quoi Aïda ka comportement de bɛ ka a di Umu ma a bɛna ni Umu ni chèque kɔni ni ko bɛna tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u ni ko ni tɛmɛra u ni ɲɔgɔn cɛ Aïda ka comportement de nɔ don Aïda ka comportement de nɔ don parce que là ni yɛrɛ kɔni ne bolo nin ma se nin na mais comme duti b'a la ka sentiment na parce que a y'a fɔ Tima ye est-ce que épisode 27 de tɛ ou bien 28 hakili t'a la bilen donc a y'a fɔ Tima ye ko ko duti b'a la ka sentiment na peut-être o duti de bɛ k'a bila a bɛ ka ko dɔw bila kunkolo la
ou bien ka énervement sugu dɔw kɛ parce que sinon ne yɛrɛ kɔni bolo nin ma se nin na dɛ n t'a dɔn u ka ko bɛna kɛ cogo min na an k'an sigi k'o lajɛ. A bɛ taga ne to soso la o delila kana taga to soso la. Ça t'apprendra à réfléchir. Il est actif là. Patron. Ne terenu biye don ba ye ne terenu no Lamine ne yɛlɛ koyi i sirilen no i bɛ ka bugɔ comme fali halisa i dabara in de bɛ yen et puis i tɛ ka siran bugɔli yɛrɛ ɲɛ i t'a dɔn mun bɛna k'i la i t'a dɔn i ka vie de bɛ danger la wa ou bien i ka vie de tɛ danger la e ma jɔrɔ foyi la u kana e to sirilen soso la. Donc Lamine tɛ siran foyi ɲɛ ni sosow tɛ ayi kabako nin y'a dan ye nin don in kɔni nin don in mɛnna dɛ moi depuis kuma min na ne tun bɛ ka nin don in makɔnɔ Lamine donc sisan ne i seri i tigi ma Batoma cɛ in a dan colonel a tɛ kɛ colonel la dɛ je crois que colonel de don ou bien commandant hakili t'a ka grade la bilen n ko nin ne ka ɲi. Voilà, on me kan nin makono depuis fatraba kile. Lamine, ne sewara a vle. Hein? Nim me se ka ke bela, mais c'est vrai que aussi il note nie. Il m'a vidéo ci parce que vidéo ku yi ka war mune yorode. Vidéo yin ku yi ka war mune yorode. Donc a kunti arranger to la ka vidéo yin bla internet sans fait parce que ka war yin yorode kuno. Ik me Batoma menacer la drone pour que ka se ka war soro. Sisan ya yi ko quand même ñine do bi dusukuna parce que ni tereke kumbe kuma na ko ko muso fleni a langolon fleni internet ka donc c'est que ine do bi la mais eta ku menacer ni war ñine sisan donc awa business e mune Lamine awa business e mune non mais Aïcha koni Aïcha Chacha e mune ke ça Chacha keleyawa ou bien pour que vengeance de wa nta do muni a blani vidéo en blali la internet sans fait donc comme a be Lamine don a ba don Lamine be se ka fenka la fem mina juguyama donc atara I dogo village la mais akelemo ko usayara ma de akelemo ko mo au village la taka in usayara ma yere parce que anana abeka essayer kabna aklinata changer o doye ko nymayne donc un chacha la folie donc antna chacha normal le bna yesisa peut-être ana muso ana chesoro chembe se ka bonya arab se ka chem bonya et puis war ko tala foi ana baranyini ka bolo ka peut-être ka barake na bolo fly parce que là kata cheuka wari dron donc si sangoni na sera ka barando soro ka se ka ere bonola ono usema donc peut-être c'était un mal pour un bien onyana mais si sans Lamine ka comment il va s'en sortir Lamine bena aere bon ko ina tokodi donc maintenant je pense que colonel ou bien commandant otna bashi foi kala mais si ça est-ce que Lamine bena changer est-ce que une situation na Lamine changer attends sigi ko laje ma dongoro kia tu es fond bla sokone akasa ayi se ka sigi akasa keme ka betnye ibedo ibe sokona be fran sonya wo mundo no ibedo be kono fon be iba be sama ka bo kata be fili donc Karim Kuta kalama ko rokia ba barala de Karim Kuta kalama ko rokia ba barala quoi donc ayba aka barai aya dogo ka dogo sokona la donc foko kasabo rokia sisan koni comme Karim est divorce donc e ka murike ani yere akobna ke to di san comme iko ko Karim ne bina a wulukolo ntado ya foto ko mnyere la ko kata le nofe fakaso ko sino kale te yere woloi muso bisika ni kalli suku ke tan furu sola adun fora parce que furu mayimbagaw o ba fo ko fembe bisika mo soro furu la fembe bisika mo soro furu kono donc anga sabali mamay roke akmara donc sisan de ki ka bagajou ta ka teme kibiti fani babara donc Karim yara mana ki bu be foyi donc sisan ka regret que fani parents ye jelike blakana jelike yere de bara bano
de pense qu'à ma deli ka kuma nyoko me aklo la donc taro abena ta mu fo so sisan puisque ale tirare pour que furu kanya mbale kutaro ko kobe ou bien côté donc kama afara ko uruga tara yerema mais ko sisan divorce dona donc taro ni ko imena ke to na de parce que sisan nere kon bolo Fanta est-ce que Fanta bina dou 600 parce que là ama Fanta ye donc peut-être Karim Toura Kelina donc ta don et puis aka murike bina munike 600 donc 600 abina munike est-ce que uruke abina changer na signa kana ou bien abina furu were Fanta bina furu aka ke Fanta ke muso flana ye peut-être obina ke abina changer angoni entend si vous laje ne bi faire et puis tu fais bon son mais je veux vraiment construire une vie avec toi. Ismaïla. Netruno kuma tene bolo ni ko ina de tima ni Ismaïla ne bolo ni teliara ka telia dan quoi telia dan ukungu jodoni surtout tima ere i bora divorce do la ikumbi akli sigi parce que c'est vrai que Ismaïla ko ne ay munke ay horoyare ke parce que ka furu ate klonge kola akoko furu donc au kain au konyenamay mais ne ra kon bolo akun teliara quand même tima kun kangi akli sigi doni mais sisan tijo de tara fiançailles woro la ka fo kibina furu mo la ngolo inima mais ni tijo chien fla de kan kuma info parce que kuma na don la aye atara Ismaïla sorot salona aye ni kuma kele ni fo Ismaïla ni tijo be nyogondoni ya ne be kan yere ni ngade u be nyogondoni ya ne trino akli na tay muyo ni ko ina Siri, mouye sera tantôt. Blarabi bolo de. Mais mouye me fait. Mousni Safia, olukoni, nous te nyogona, Burama Buko. Là, 600, mousse de diminuer nous. Parce que Kasara Mia soro, a bolo, Safia de Nodo. Donc 600, a koni, a te fait ka mogoshi de ya nyela ble. Mousse yere koni, ale be yorom na sa, ale be fait ki yere fagadi. Ale be fait ale ka sa drone. Parce que, togoya foi ta bolo ble. Donc, a jigi kuya a seni mouye san. Donc ko senre ko o ko bana donc ni ko be ke to di san ne ra kon taru nunga ko na laban togo mais Burama kumbu ka fin contrôle ou ka kanun contrôle donc Burama sona 600 Safia ka i occuper musla hôpital la donc Burama changera de ou bien mune fena donc ne ra koni nunga ko taru abna ko mu fene mais mus grillé yere do a grillé no a diminuer yere do ani mo shitala ali dumuni ati fe ka be fe ka sa yere ma de ay fe ka sa yere ma donc ale dum ale ka mo be ka nyini mus ka mo be ka nyini be ka nyini fambe fe parce que accident ya soro kuma na est ce que aka akunkanga ta warreta ou bien marchandise nous akunkanga tout dollar kelenta donc ça fait que mo nu marchandise ou bien war ba bolali bi donc 600 hôpital koni peut-être 600 o ya sutara doni parce que ko nu ya soro ko fagali de ko bada ko fagadi de ba ko dala donc peut-être accident peut-être au fenenkara saraka ya lema netrano ni nek me bolo ka fo ye revue la héritage épisode 9 netrano anto épisode kele YouTube ka épisode 30 parce que épisode 31 et 32 on était bambeba la nala sonama le 10 décembre. Donc, je pense que l'acteur Bernake, il est acteur au Nubé. Donc, occasion de au boulot, quelque question de fond posé ou pas. Mais si ça, un bon micro, on m'a surprise encore. Une surprise, je me on s'y est pour moi, on s'y est pour moi. Donc, nous ne pouvons pas foyer, donc, à quand des reviews, à quand des.